Sud-Afrique jamana marabolo ɲɛmɔgɔ bɛ k'u wasa don kɛnyɛrɛye kurancɛkɛdaw la walasa ka se ka dɛmɛ don denbayatigiw ani baarakɛla camanw ma ni kuranko ye. A ka ca ni l'heure 10 ye tile kɔnɔ kuran bɛ tigɛ u ka jamanadenw na ka sabu kɛ faso ka cakɛda Eston ka gɛlɛyaw ye. Nigeria jamanatigi Muhammadu Bukari ko k'a b'a fɛ ka dɛmɛ ɲini Nigeria Banque Centrale fɛ cogo min na u bɛ se k'u ka wari biekɔrɔw lasigi. Nafoloko gɛlɛya binnen kɔfɛ a ka jamana kan ka sabu kɛ biekɔrɔw tununi ye. Zimbabwe kalo 5 ka kɔn u ka kalataw ɲɛ ko jamanaden caman tɛ ka sɔn ka Nelson Chamisa tɔgɔ fɔ o min ye fanga sɛnɛmatɔn ɲɛmɔgɔ ye n'u ka jamanatigi Emerson Mnangagwa fadenkɛ don u ka kalata la. Sudan jalatigiba General Mohamed Hamdan Dagalo n'u ka jamana finitigiw ka ɲɛmɔgɔ don ko san 2021 fanga d'Afrique ka taa u ka furancɛ fanga ma kɛcogo man ɲa. Angola coronavirus bana min tun kɛra sababu ye k'u ka jamana ɲɛnajɛ caman lajɔ kɔfɛ u ka ɲɛnajɛba n'a bɛ wele ko Carnaval de Luanda seginna ka na ko kura.